Anye tanganyini Allahu Ta'ala fe kabo shetana iblisa toroma. Bismillahirrahmanirrahim. Anyan sindi ni Allahu Ta'ala to barkama e ala mi je hine lokole tigi ani lahara hine karangarale. Wasabe. Suratul An'am tabi'un. Suratul An'am no fetugudo tako flana. ولا تصبوا أو كان نينيك الذين مقولا يدعون وبيولك من دون الله على قفا فيسب الله وكان نني على إنني أدوان دانزغوغاما سورة الدنيا تولا كذلك أبني نجوكو كلينا زينا ني على مسرلك لكل أمة مندو كلنجلي برا أمالهم وكبكتاولا ثم نمبكو فزا إلى ربهم كان أمة يرولا مرجعهم وبابي سجي فينبئهم على بناتو كنا فوني بما فتيجي كانوا مغو كرا يعلمون أبو منبرة نعم على كوجودي ولا تصبوا الذين يدعون من دون الله كو إكنا مغو نني فين نني وفين منهم باتو منت عليه إكنا نني نعم فيسب الله عدوا بغير علم نو كرا وبنا على يرنني جويا فين كما دان زكو كما كسو تادو ala ye muminu ladina ko u kana boli nu neni k'a fɔ yirikuru fu do an'o n'a ɲɔgɔnna u bɛ fɛn minnu bato min tɛ ala ye ko u kana neni ko n'o kɛra kafiri ninnu bɛna ala neni ka ala dɔgɔya ka sɔrɔ u t'a kalama nin bi tan ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa jɛlen na a ko silamɛw a kana ala neni u ko ala bɛ neni wa ko ɔhɔ n'i ye kafiriw ka boli neni n'u y'i ka ala neni e de y'i ka ala di a ka neni o la hadisa wɛrɛ bɛ yen a b'a fɔ aw kana bangebaaw neni o ye kira ɲininka ko mɔgɔ b'i bangebaa neni a ko ɔhɔ n'i ye mɔgɔ neni min b'i bangebaa neni a ko i y'i bangebaa neni o de la ko caman bɛ yen ne b'a fɔ a ye sabali a ye sabali ni duloki b'i kan na kana kulukutu kɛlɛ naam kazalika zayyana likulli ummatin amalahum a ko a bɛ nin cogo in na n ye masirili kɛ jamakulu bɛɛ ye u ka baara la min ko a ye kafiri ye u ka baara ka ɲɛ a ɲɛ kɔrɔ o tɛ silamɛ yɛrɛ jate min ko a ye yahudiya ye u ka baara ka ɲɛ a ɲɛ kɔrɔ o tɛ e silamɛ jate o tuma na a bɛ nin cogo in na an ye mandenw bɛɛ ka baara masiri ɲɛ kɔrɔ bɛɛ bolo k'a ta ye tiɲɛ na summa ila rabbihim marji'uhum nka nin bɛɛ kɔfɛ sa u bɛna segin ala ma dɛ fa yunabbi'uhum n'u ye ala sɔrɔ ala bɛna t'u ladɔnniya sa bima kanu ya'malun u kun bɛ ka baara min kɛ min ta ye tiɲɛ ye min ta ye kalo ye ala bɛna taa bɛɛ ta f'u ye na wa aqsamu kafiru y'u kale billahi u y'u kale ala la jada aymanihim u ka kale ni yɛrɛ kɔdan na in ja'atuhum ayatun Muhammadu ne sera ka na ni aya kɔni ye la yu'minunna biha o bɛ limaniya ni silamɛya ye o aya min bɛna sa u bɛ limaniya ka da ala la Muhammadu a fɔ innamal ayatu e k'a dɔn kabako ninnu indallahi a bɛ ala de bolo wa ma yushirukum mun bɛ aw ladɔnniya annaha k'a fɔ ni ko ninnu kɛra iza ja'at ni aya ninnu nana la yu'minuna k'a fɔ u tɛna sɔn limaniya ma ni wa aqsamu billahi jahada aymanihim kafiri ninnu y'u kale ala la komi kira ka wele guana u ye ɲɔgɔn sɔsɔ ka ɲɔgɔn sɔsɔ ka ɲɔgɔn sɔsɔ mɛ sɔsɔli i bɛ sɔsɔli kɛ mɛ i yɛrɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na kira y'a yir'u la boli ninnu filɛ nin n'u m'an da an mɔkɛw ka dilalen b'a la dɔw dilala an yɛrɛ ɲɛna yan o bɛ se ka kɛ ala ye cogo di n'u ye ɲɔgɔn sɔsɔ mɛ e yɛrɛ min bɛ sɔsɔli kɛ i yɛrɛ b'a ye tiɲɛ yɛrɛ la cɛ in ye min fɔ tiɲɛ don mais
a gɛlɛyara ka se yɔrɔ dɔrɔn ko kira masa ko ka kuma in nɔgɔya e k'u ye kira ye e de y'a fɔ an ye ko Isa ye su ɲɛnamaya e de y'a fɔ an ye ko bere tun bɛ Musa bolo a bɛ kabako kɛ n'a ye o tuma na dɔ kɛ sa an yɛrɛ k'a ye n'i sera ka dɔ kɛ an bɛ sɔn ɔ kira k'u ma n'i sera ka dɔ kɛ a bɛ sɔn fa aqsamu billahi jahada aymani u ka kaleni yɛrɛ kɔda o y'o de kɛ kira ye kaleni wɛrɛ tɛ kaleni min kɔ anw bolo anw ka kaleni kɔda ye sanpɛrɛn ka jigin kan ni kuranɛ cɛ a ka ca mɛ silamɛ ka jahadu aymani alakira ko ni silamɛ ko wallahi ko kaleni foyi tɛ silamɛ bolo bilen silamɛ mana bɔ a da dɔrɔn ko wallahi foyi wɛrɛ tɛ yen bilen kaleni bi ban ye pewu mana kafiriw fana u ka kaleni fɛn minnu ka b'u bolo u y'a bɛɛ fɔ kira ye ko n'a kɔni kɛra anw bɛ sɔn bon nin bɛɛ ye degunba de ye kira kan sallallahu alaihi wa sallam parce que a ti kira bolo o la kira ko kisi nɛɛma b'a ma ko aw bɛ mun fɛ o ko i bɛ sɔfa kulu i b'o kɛ sanu ye o kɔfɛ i bɛ an mɔkɛ dɔw wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ an k'u ɲininka ni lahara ko in ye tiɲɛ o kɔfɛ i bɛ mɛlɛkɛw jigin an k'u y'an ɲɛna u kan'a fɔ k'u ye kira ye o n'o kɔni kɛra o tuma na u ye kaleni s'a dan na tuma min na kaleni yɛrɛ sera a dan na sa silamɛ yɛrɛ farala silamɛ dɔw farala kafiriw kan a ko tiɲɛna Mamadu i bɛ se k'a kɛ ko a kɛ silamɛw faralen kafiriw kan ko kira k'a kɛ sallallahu alaihi wasallam kira nan'i bolo jan a bɛ ka Ala wele a bɛ ka Ala wele o yɔrɔ bɛɛ Jibirila jiginna Jibirila ko Ala ko k'i ɲininka ko mun don ko mɔgɔw ye nin ko damadɔ de ɲini n bolo mɛ hali ni kelen sera ka kɛ jɔyɔrɔ b'a la Jibirila ko a bɛɛ bɛ se ka kɛ mɛ ko kelen kɔni don i bɛ jɛn n'a ye i faso ni kabako in kɛra n'u ma sɔn u bɛ halaki ko kira ko tuma na n'o don ko Ala ko a k'a to ka tuubu yɛrɛ ma walima a ka kabako kɛ ni min ma sɔn u ka halaki na la in ja'atuhum ayatun ni kabako nana olu ma la yu'minuna biha k'u bɛɛ bɛ limaniya Muhammadu a f'u ye sa innamal ayatu indallahi ko kabako ye Ala de ta ye a tɛ ne bolo wa ma yush'irukum mun bɛ aw silamɛw hakili jɔnni y'a fɔ aw ye na annaha iza ja'at la yu'minu k'a fɔ ni Ala ka kabako kɛra ko mɔgɔ ninnu tɛna sɔn jɔnni y'a fɔ ye k'u bɛ sɔn ça fait silamɛ minnu ko k'a kɛ question seginna olu de ma ko jɔnni y'a fɔ aw ye ko n'a kɛra ko ninnu ti ban na wa nuqallibu af'idatahum nin cogo kelen don ne b'u dusukun de yɛlɛmɛ ka bɔ tiɲɛ ma wa absarahum ani tiɲɛ ɲɛna yeli n b'o yɛlɛmɛ kama i n'a fɔ cogo min lam yu'minu bihi n'u ma limaniya ne ka ayaw ye awwala marratin kabini siɲɛ fɔlɔ la wa nazaruhum n b'u to yen fi tughyanihim u ka fili na yamahuna u b'a ta ni ka segin wa nuqallibu af'idatahum an b'u dusukun wa a bɛ nin cogo kelen la an b'u dusukun yɛlɛmɛ absarahum k'u ɲɛnafilɛli yɛlɛmɛ ka bɔ tiɲɛ ma kama lam yu'minu bihi i n'a fɔ u ma limaniya n'a ye awwala marratin siɲɛ fɔlɔ la u ma limaniya n'a ye siɲɛ fɔlɔ la tafsirikɛlaw kuma caman b'a yɔrɔ la a kuma dɔ ye k'u ma limaniya n'a ye siɲɛ fɔlɔ la o kɔrɔ ye Musa ka mɔgɔw Musa y'o kabako kɛ o bɛɛ k'olu halakira parce que u ma sɔn Isa ka mɔgɔw Isa y'o kabako kɛ o bɛɛ k'o dɔw ma sɔn kira caman tɛmɛna Firawuna ka mɔgɔw Musa ye kabako kɛ Firawuna ye o bɛɛ k'o ma sɔn o tuma na u ma sɔn kabini siɲɛ fɔlɔ in na wa ni nin kɛra fana ninnu yɛrɛ bɛna halaki o ye tafsiri dɔ ye
tafsir dɔw ko la ko kuma bɛ kuranɛ de kan ko komi u ma limaniya ni kuranɛ ye fɔlɔ hali ni kabako wɛrɛ nana u tɛna limaniya n'o ye tumana n y'u dusukun yɛlɛmɛ ka bɔ tiɲɛ kan mun kosɔn lam yu'minu bihi bil qur'ani awwala marratin kabini kabako ma ye fɔlɔ tumana mandenw minnu n'olu bana olu halakira walima ninnu bana kuranɛ na kabini siɲɛ fɔlɔ la na walau annana n'a sɔrɔla ne ala ko ne ye jigini kɛ ka n'u ma ni mɛlɛkɛw ye wa suw ka wuli ka kumaw fɛ ni ala tun ka kununi kɛ jigini kɛ u kan fɛn bɛɛ la kubulan jamakulu u kun tɛ kɛ k'u bɛ limaniya fo n'a ye ala ja nka sa u la mɔgɔ caman bɛ yen yajaluna u tɛ ko ɲɛdɔn mɔgɔ caman bolo n'a kɛra ko mɔgɔw bɛna limaniya ko mɔgɔ caman bɛ yen u t'a ɲɛdɔn hali n'a kɛra u tɛ limaniya walaw annana nazzalna ilayhimil malaikata u ko ka mɛlɛkɛ minnu jigin hali ni ne ala tun ye mɛlɛkɛw jigin wa kallamahumul mauta su ka kumaw fɛ u mago bɛ fɛn o fɛn na ne k'o bɛɛ jigin u kan kubulan jamakulu walima kibalan o fila de b'a la qira'a kubulan aw kibalan ni maa min y'a kɛ kubulan o ye jama ye ka u mago bɛ fɛn minnu na k'a bɛɛ caman cun u k'a ye kumana kubulan jama kibalan k'a bɛɛ jigin u yɛrɛ ɲɛ ni ɲɛ imma jama walima ɲɛ ni ɲɛ kubulan o ye a jamanama ye a caman mais kibalan ɲɛ ŋɛn k'i b'a la kan i ɲɛ b'a la a fili kɔrɔ naam ما كانوا ليؤمنوا أما كيف يكون بسك الليمانيا إلا أن يشاء الله فنا يا ألاجا ولكن أكثرهم يجهلون نعم وجامع بيه وتوه كوين كلامه نهاية مسك كي وتلاقى با وكذلك على كوابين جوكو كلنا جعلنا ne ala ye kɛli kɛ nabi ɲuman kelen kelen bɛɛ ye aduwan jugu fina adamaden setanɛw la ani jinɛ setanɛw a dɔ bi gundo kuma kana dɔ ma kuma labɛnnen na malasali yɛrɛ kama لو شاء ربك hali n'a ye maja ما فعلوا tɛ se k'a kɛ فذرهم muhamadu to ye وما يفترون an'u bɛ nkalonjuguba tigɛ min na u to ye a ko cogo di wa kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan kira o kira cira nabi ɲuman o ɲuman tɛmɛna ni ala ye jugufin bila a bɛɛ nɔfɛ shayatina al-insi adamaden setanɛw n'u bila kira ninnu nɔfɛ ani nabi ɲuman wali jinni ani jinɛ setanɛw yuhe ba'duhum ila ba'din o dɔ bi gundola kuma fɔ dɔ ye kuma namaralen la ngururan malasali yɛrɛ kama u bɛna ɲɔgɔn zu nin ko in tɛ kira ye dɛ an kana tugu nin na tiɲɛ tɛ u bɛna ni manamanakanw ye min bɛ se k'a nege bɔ i la makan kabila dɔw ka réunion na olu bɛnna kan ka mɔgɔ dɔw bila surveillance la dinan o dinan mana don makan u ka bɔ a kalama a n'a bɛɛ jɔ nin ka so u y'o jateminɛw kɛ mɔgɔw bilalen don ka kuma dinan ninnu fɛ ko fatɔ dabalijugukɛla dɔ b'an fɛ yan sahiru majunun ko a kɛn bɛ k'an ka boliw dɔgɔya a y'a jija a n'a kana gɛrɛ ɲɔgɔn na janko k'a lamɛn o dabali tigɛra mɔgɔw mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'a mana don maga ɛri o ɛri dɔ b'i jateminɛ o bɛ taa f'u ye ko i kana sɔn i ni Muhamadu ka kuma
a man kɛnɛ kunkolo tiɲɛna wa dabalijugukɛla don o tuma na shayatini li insi wal jinni jinɛ shetane ni adamaden shetane yuhe ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli tuma na a dɔ bi kuma gundo kana dɔ ma kuma masirilen la gururan malasalla ka sɔrɔ a ka haramuyaw bɛ min fɔ tiɲɛ tɛ mais dɔrɔn tari kira in ka baara kana se ka taa ɲɛ a ka nagasi na a ko n'a kun ye ma ja u tɛ se k'a kɛ o nka n y'a kɛ lajarabi de kama kiraw la n y'aw lajarabi na kiraw kira cira a bɛ n'a ka bɔnɛ kun don mais ala ko n'a kun y'ale ala ja kiraw kun tɛ se ka tɔɔrɔ sɔrɔ na u to yen dɛ ka n'i kɔfili u la u bɛ ka nkalonjugu min tigɛ ka da e la u bɛ ka manamanakan minnu fɔ e ma zaruhum wa ma yaftaru u to yen i k'i ɲɛsin ne ala ma dɔrɔn mana dɛmɛ bɛ bɔ ne ala de yɔrɔ mɔgɔw b'a labɛn de mais ala de b'a latigɛ mana ala ko kira ma fazaruhum i kɔ don ninnu na wa ma yaftaru na an'u bɛ nkalonjugu tigɛ min na n'o ye kafiriya ye na walitasgha ilayhi afidatun walitasgha milili ka kɛ ilayhi kana nin kuma masirilen ninnu ma afidatul lezina mɔgɔw dusukun na la yu'minuna bil akhirati minnu dalen tɛ lahara la waliyardahu u k'u jɛn dɛ waliyaktarifu u ka baara kɛ ma fɛnna hum muktarifuna u bɛ ka k'o baara min kɛ jurumu na i y'a faamu wa ala ko cogo di walitasgha ilayhi afidatul lezina la yu'minuna bil akhirati ko in dabɔ kun ye fana mɔgɔw dusukun ka miili ka t'u ma ka jɛngɛ ka taa u ma yaya walitasghi walitasgha min saga k'a lamɛn ka ɲɛ walima ka jɛngɛ a nɔfɛ o tuma na u ko walitasgha kɔrɔ de ye ka miili ka dusukun miili ka t'u ka kuma ma u ka ka min fɔ nin ma nin ye tiɲɛ ye u ko nin b'a la nin b'a la ka d'a la i yɛrɛ ma k'o ka kɛ jɔnni k'o kɛ afidatul lezina la yu'minuna bil akhirati minnu dalen tɛ lahara la u dusukun ka miili ka taa ninnu ka manamanakanw ma waliyarduhu u k'u jɛn fana waliyarduhu u k'u jɛn yardawuhu aw yarduhu u k'u jɛn c'est-à-dire kafiru u ka kafiru jɛn k'a fɔ a kana se Muhamadu ma a kana to a n'a ka kuma u ka sɔn o ma na waliyaktarifu bimana waliyamalu u ka baara kɛ ma hum muktarifuna u bɛ baara jugu min na jurumu na u ka tɛmɛ n'a ye iktirafu de ye amalu ye u ka baara kɛ jurumu na u ka tɛmɛ n'a ye naam afa ghayra allahi a fɔ ni ala ye n kɔfɛ abtaghi hakaman ne Muhamadu bɛ kiiri tigɛla wɛrɛ ɲini wa k'a sɔrɔ lezi ala de ye masa ye anzala ilaykumul kitaba ale de ye kitabu jigin a kan mufassalan min walanwalalen don wallazina nka mɔgɔ minnu sa ataynahumul kitaba na n'olu sɔn tawurata la ya'lamuna annahu olu bɛ kuranɛ dɔn tigitigi munazzalun wa jiginna min rabbika ka bɔ Muhamadu ma yɔrɔ bil haqqi ni tiɲɛ yɛrɛ ye fala takunanna Muhamadu kɔni kana kɛ minal mumtarina sigasigabaaw dɔ ye c'est-à-dire tɔɔrɔ bonyana kojugu kafiru ko ka mujiza kɛ o ma sɔrɔ u kɛn bɛ ka tɔn dilan maa o maa bɛna maga ka alakira lebu f'u ye ça fait a lebu tɛ quoi ka nkalon tigɛ ka da la k'a mangoya tari mɔgɔw n'a banna mana ko in nana gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la kira degunna parce que aya b'o de f'i ye quoi nka a ko cogo di afa ghayra allahi abtaghi hakaman a ko ala kɔfɛ ne bɛ kiiritigɛla wɛrɛ ɲini wa comme kuma in cayalen u ni ɲɔgɔn cɛ ni mujiza ko ɲinina ni ɲɛma sɔrɔ o la o tuma na u ko kira ma ko nin ko bɛ cogo min na an ka maaba dɔ ɲini e yɛrɛ ka maaba dɔ ɲini
i bɛ ka kuma minnu fɔ n'anw bɛ ka kuma minnu fɔ an kana jɛ k'a lakale a tigi ye o tuma na u ka kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka tiɲɛ di tiɲɛtigi ma ka nkalon di nkalonitigi ma o tuma na e yɛrɛ k'i miiri e dan bɛ jeni na o kɛra min kɛ kira k'u ma a fɔ ala kɔfɛ ne bɛ kiiritigɛla wɛrɛ ɲini ne ka kiiritigɛla ye ala de ye ne tɛ kiiritigɛla wɛrɛ ta na wa ala de ye masa ye min ye kuranɛ jigin aw kan mufassalan fɛn bɛɛ walanwalalen don a kɔnɔ ka nkalon ni tiɲɛ da kɛnɛ kan o bɛ kuranɛ kɔnɔ wa an ye kitabu jigin mɔgɔ minnu kan n'o ye yahudiya i n'a fɔ tawureta abdulahi ibnu salam a n'a jɛɲɔgɔnw b'a dɔn tigitigi k'a fɔ kuranɛ jiginna ka bɔ muhamadu e ma yɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don fala takunanna minal mumtarin e kana kɛ sigasigaba ye bilen kana siga o kumana i yɛrɛ b'a dɔn don kelenw tɛmɛna kira bolo min gɛlɛyara kosɛbɛ mujiza bɛ bɔ ala de yɔrɔ k'a fɔ i bɛ kabako kɛ i tɛ se ka kabako kɛ fo n'ala ye min d'i ma mɛ ni kafiriw ko min ka kɛ n'o ma kɛ u b'a fɔ i tɛ kira ye a t'a dɔn n'a b'a dɔn a b'a kɛ n tɛ foyi dɔn bon o fana a bɛ ni degun a bɛ ni degun a tɛ ni kelen degun parce que alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam a denw bɛ yen a musow bɛ yen a balimaw bɛ yen kumana ni tɔɔrɔ modèle dɔ y'i sɔrɔ a partagelen de don e yɛrɛ bolo somɔgɔw nin bɛn denw ma o bɛ dɔ fara e ka degun kan kumana ala ko a ma non kuranɛ jiginna kitabu jiginnenw jiginna mɔgɔ minnu kan olu b'a dɔn ko kuranɛ ye tiɲɛ e ka n'i yɛrɛ kɛ sigaba ye bilen na fala yahzunuka qawluhum kafiriw bɛ min bange ani u bɛ min dogo ne ala ɲɛ b'a bɛɛ la sabali dɔrɔn likulli nabayin mustaqar fɛn o fɛn diɲɛna ni ne ala y'a fɔ dan dɔ b'a la kɛyɔrɔ dɔ b'a la kɛ kuma dɔ b'a la n'o ma se n'i kɔrɔtɔra i bɛ sɛgɛn na watammat kalimatu rabbika muhamadu e ma ka kumakan dafara sidikan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la wa adilan ani laadiriya la la mubaddila li kalimatihi yɛlɛmɛbaa tɛ ala ka kumakanw na dɛ ayi wa huwa ala tigitigi as-sami'u mɛni masa don ala alimu dɔnni masa don ya isa na watammat kalimatu rabbika walima kalimatu rabbika kalimatu rabbika o ye bi tawhid ni ala kele bandiya ye kalimatu rabbika bil jam'i ala ka layidu a ye nin kɛ a kana nin kɛ a ye nin dabila a kana se nin ma o kumana o de ye ala ka kumakanw ye ko olu dafaraw tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ na ani laadiriya la n'ala ko a bɛ min kɛ n'a waati sera a b'a kɛ dɛ tiɲɛ don wa tilennen bɛ kɛ fana yɛlɛmɛbaa tɛ ala ka kuma na dɔrɔn ala ka kuma tɛ yɛlɛma wa ale de ye mɛni masa ye fɛn minnu bɛ ka fɔ ne ala tulo b'a bɛɛ la min bɛ ka da i kan ne ala tulo b'a bɛɛ la el alim n b'a bɛɛ bɔ yɔrɔ dɔn fana n b'a dɔn mɛ sabali na akisara man n'i ye mɔgɔ caman labato fil ardi nin dugumakolo in kan u b'i fili ka bɔ ala ka sira kan ninnu tugu tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ fɔ nata fu i n'a fɔ nata zɔnna jigiya fu quoi wa inhum i k'a dɔn ni mɔgɔ ninnu suna foyi t'u da ni nkalon dɛ nkalonbatigɛlaw de don na a ko cogo di wa in tuti aksara man fil ardi mɔgɔ caman bɛ nin dugukolo in kan o da ka di ni tugura olu kɔ yudiluka an sabili lahi u b'i bɔ ala ka diinɛ kan o tigiw tɛ foyi nɔfɛ fɔ miiri zone jigiya langolo n y'a jigin dɔrɔn de b'u bolo n'o tɛ dalilu foyi t'u bolo n y'a jigin kɔ na
وإنهم إلا يخرصون wa nunun tɛ mɔgɔ foyi ye fo nkalontigɛlaw tɛ foyi t'u da nkalon kɔ non إن ربك Mamadu i ma هو ala tigitigi أعلم ala de bɛ dɔnniya من يدل mɔgɔ min bɛ fili عن سبيله ka bɔ ala ka sira kan وهو ala tigitigi أعلم ala de bɛ dɔnniya bil muhtadina ni maa kananenw ye نعم إن ربك inna rabbaka huwa a'lam man dalla an sabili man yadillu an sabili ni maa min bɛna fili ka bɔ a ka sira kan ala de b'o tigi dɔn olu de ye sira bila n'o tɛ wa innaka ala siratin mustaqim e bɛ sira min kan o tilennen don wa huwa a'lam bil muhtadina wa ala de bɛ mɔgɔ kandabaw dɔn kandalenw dɔn kɔni e filin tɛ naam فكلوا a ye dumuni kɛ مما ذكر اسم الله عليه ala tɔgɔ fɔra fɛn o fɛn nka a y'o dun إن كنتم n'o kɛra بآياته ni ala ka nin aya ninnu ye mu'minina k'a dan bɛ ala la bɔn ni nana kabini yɔrɔ in na k'a fɔ ni tugura mɔgɔ caman kɔ dugukolo kan u b'i fili u b'i bɔ ala ka sira kan foyi t'u da ni nkalon tɛ parce que kira nana de ka mɔgɔw tuubi bɔn i bɛ tuubi ka bɔ fɛn min na o y'a ka yɔrɔ laada de ye bɛɛ b'o de kan o la abu jahali ninnu ani kafirifin ninnu caman bɛ yen o tun bɛ silamɛw dekun nin yɔrɔw la ko a yɛrɛ k'a lajɛ fɛn min ala y'a fa muhamadu y'o kɛ haramu ye mais muhamadu yɛrɛ n'a ka mɔgɔw ye min fa k'o de dagalen don nin ka jugu mɔgɔw ka faamu ma kosɛbɛ mɔgɔw b'a ye a tiɲɛna n'a yɛrɛ ko a bɛ ala nɔfɛ ala ye min fa a kɔni o ka ɲi ale ka fagale ye mana ɛlimajitatu su dunni san yɛrɛ ma min sara a yɛrɛ ma bagan yanni ka dugu jɛ i ka saga sara yanni ka dugu jɛ i ka misi sara ko kira ko k'o ye haramu k'o sogo man ka dun mais ala de y'o faga mais mɔgɔ ye min faga k'o de bi bɛn kafiriw tun b'a ye dɔrɔn Mamadu a filila nin kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a filila fo silamɛ yɛrɛ dɔw hakili bi fɛ ala ko n'a ye mɔgɔ caman lamɛn nin dugukolo in kan a bɛ taa woyo fɛ dɛ foyi t'u da ni nkalon tɛ o tuma na ala sɔrɔla ka n'a fɔ kira ye sa wa fakulu a ye dumuni kɛ مما ذكر اسم الله عليه ala tɔgɔ fɔra fɛn o fɛn kan إن كنتم a y'o dun in kuntum bi ayatihi mu'minina do mu'minina n'aw dan bɛ k'aw limaniyalen don ala ka kuranɛ na o tuma na ni ala tɔgɔ fɔra fɛn min kan a y'o dun وما لكم mun bɛ aw silamɛw ma sa ألا تأكلوا k'aw bi ban ka dumuni kɛ مما fɛn na ذكر اسم الله عليه ala tɔgɔ fɔra fɛn min kan kantigɛli fɛnw na وقد tiɲɛ yɛrɛ la فصل لكم ala dun ye walanwalali kɛ aw silamɛw ye ما حرم عليكم a ye fɛn min haramuya kan إلى ما اضطررتم fɔ ni a yɛrɛw wajibiyara إليه ka na fɛn min dunni ma وإن كثيرا o ye k'a dɔn maa caman bɛ yen ليضلون u bɛ mɔgɔw fili dɛ بأهوائهم n'u ni dungɔ ye بغير علم ka sɔrɔ dɔnni kelen t'u la إن ربك i k'a dɔn i ma هو ala tigitigi أعلم ala de bɛ dɔnniya bele muhtadina kandabaw ye ala de bɛ kandabaw dɔn muhtadina dasagobaw mɔgɔ minnu ye dan sago ala de bɛ dasagonaw dɔn o tuma na nin ko in gɛlɛyara kira n'a ka mɔgɔw bolo kosɛbɛ parce que a nana o laadaw de sɔrɔ yen an yɛrɛ fɛ yan laadaw tun bɛ yan mais sisan kɔni a bɛ ka tunu bagan dɔw bɛ yen a sogo t'i dun yɛlɛn ti k'a kan a ti gɛn hali n'a y'a da don i ka dumuni na i b'i ka dumuni de ta ka bɔ a kɔrɔ mais dugu dasiriw yɛrɛ ma an yɛrɛ ka denmisɛnninya la an y'u ye an yɛrɛ fɛ yen fali dɔ tun bɛ yen u b'a fɔ yɛrɛ ma
mɔgɔ ti yɛlɛ a kan ayiwa a ti bugɔ fɛn ti fɔ a ye an ka dugu kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen ko Bugula dasiri in dɔ tun bɛ yen o tun ye Bakɔrɔ ye wa ko Bakɔrɔ in ci a ti bugɔ a ti foyi a sogo ti dun hali n'a sara a ti dun k'o ye dugu dasiriw ye bon o n'a ɲɔgɔnna caman ani n'i ka saga jiginna fila ni cɛman fila ka tugu ɲɔgɔn na dɔ bɛ yen k'o ye Ala ta ye o bɛ bila tɔɔrɔ tɛ se ka se o ma dɔ bɛ yen musow de b'o dun cɛw de b'o dun muso t'o dun ayiwa dɔw bɛ yen cɛ ni muso bɛ jɛ o la bon o kuma o caman de tun bɛ arabu jamana ninnu na a caman tun bɛ an yɛrɛ fɛ yan fana anw ta ninnu kɔni tununna ka ban mais an yɛrɛ denmisɛnninma kɔni y'o ye o dasiriw ye mais o danna olu ma kabini o banna dɔrɔn o kɛra o k'o bannen o tuma na sisan min fɔra dɔrɔn ko fɛn min mana sɔrɔ aw bolo i n'a fɔ kantigɛli ko sira kan Ala y'o fɔ ka ban a ko wala ta'kulu mimma lam yuzkari wa ma ko aw bɛ mun bɛ aw nɔfɛ Ala tɔgɔ fɔra fɛn min kan aw bɛ tila ka ban o la cogo di o kɔrɔ a yɛrɛ ye min kantigɛ ninnu ko Ala ka fagalen k'o de ka ɲi mɔgɔ ta ye mana aw silamɛ yɛrɛ bɛ tila ka ban a yɛrɛ ka fagalen la min fagara Ala kama parce que Ala tɔgɔ fɔli a kan a kuma ka ca kosɛbɛ figutigiw ni ɲɔgɔn cɛ kantigɛli bonda la olu y'a yira k'a fɔ Ala tɔgɔ fɔli a kan o kɔrɔ tɛ i k'a fɔ bisimilahi Ala tɔgɔ fɔli de ye min fagara Ala kama a ma faga boli kama a ma faga ka sɔnni kɛ i ye bagan kantigɛ n'a faga kun tɛ sɔnni ye o bɛɛ ye bisimilahi Ala tɔgɔ fɔra o kan mais an bɛ se a yɔrɔ ma an tila k'a walawala n'Ala sɔnna na waqad fassala lakum Ala kɔni ye walawalali kɛ aw ye a ye fɛn min haramuya kan a y'o fɔ aw ye o fɔ n'a yɛrɛ wajibiyara min dunni na dɛ fɔ n'a wajibiyara min dunni na o kɔrɔ ye di Ala ko fɛn minnu ye haramu ye baganw na an b'o dɔn mais an wajibiyara min dunni na e nana dugu dɔ la sisan tiɲɛ yɛrɛ la kɔngɔ y'i degun i y'a sɔrɔ u bɛ bolisɔn na dɔw kɛmɛ ka misi tulɔba fa k'u ye misi fa boli la a dɔn o ye kɛnɛkan haramu ye silamɛ bɛɛ kan mais kɔngɔ dun bɛ e la i t'a sɔrɔ yɔrɔ dɔn Ala ko baasi t'a la e degunna de o tori ta o tuma na n'i wajibiyara ka ban kɔngɔ ye wajibiya i kɔnɔ fa tewu mais sariyatigiw b'a walawala ko n'i y'i kɔnɔ fa ko i kana marata ta k'a fɔ tiɲɛna ne fara n ka na n ka dɔɔnin kɛ n ka bɔrɛ la ko i kan'o kɛ o tuma na o de fɔ ni i tirarura ghayra baghin ka sɔrɔ i ma dansago ɲini ayiwa i m'a ɲini k'a fɔ i b'i dansago fɔ dɔrɔn de kɔngɔ bɛ na n b'i yɛrɛ ɲini walima i nana dugu la Ala k'an kisi a kɛ man di mais misaliyaw dɔrɔn de don i nana dugu la i ye dumuni kɛ u fɛ basi balana i kan na jawulu ye dulɔminaw de ye ji si ma sɔrɔ u fɛ yen dulɔ kɔ o ka gɛlɛn quoi sariya b'a fɔ basi t'a la dulɔ in min i k'i ŋɔnɔ fɛn jigin i kana na sa bon o de ye fɔ ni aw wajibiyara o tuma na n'a wajibiyara yɔrɔ min na fala isma ale ye jurumu tɛ o tigi kan ni wajibiya don dɛ nka a diyara n da o ni wajibi tɛ kelen ye dɛ fo an k'an janto o yɔrɔ la o tuma na o yɔrɔ la bagan salen bagan min sara a yɛrɛ ma sariya la o bɛ se ka dun ni o yɔrɔ ye wa i k'a dɔn mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛ adamadenw fili n'u yɛrɛ hakilila ye k'a sɔrɔ dɔnni foyi t'u la u m'u fili ni dɔnni foyi ye u yɛrɛ ka miiri dama u bɛ adamadenw bɔ Ala ka tiɲɛ kan ni o de ye na Muhamadu i k'a dɔn i ma Ala bɛ dansago n'aw dɔn dɛrɛ
ala bi dazakonaw dɔn na وذروا ظاهر الاسم ko wazaru zahira al-ismi نعم jurumu kɛnɛ kan da a y'a yɔrɔ janya na وباطنه ani jurumu dogole a y'a yɔrɔ janya bɛɛ la إن الذين k'a dɔn mɔgɔ minnu يكسبون الاسم n'olu bi walijugu kɛ سيجزون بما u bɛna sara ni fɛn ye كانوا o kun kɛra يقترفون yakitarifuna u b'o baara jugu min kɛ نعم a ko cogo di وذروا ظاهر الاسم wazaru zahira al-ismi ko silamɛw a y'a yɔrɔ janya نعم jurumu kɛnɛ kan d'a ma a kana kɛ wa batinahu a y'a yɔrɔ janya jurumu dogolen ma a kana kɛ إن الذين يكسبون الاسم mɔgɔ minnu bɛ jurumu baara نعم سيجزون u bɛna sara بما كانوا يقترفون wallahi u bɛ ka k'o baara min kɛ u bɛna sara n'a ye a dafalen الله أكبر o kumana a ye mun fɔ zahirul ismi na tafsirikɛla ko n'a fɔra zahirul ismi ko o de ye zunubu kulluha jurumu bɛɛ a bɛɛ ko ka d'a kan la takhlu min hazaini alwajhaini bɔda si tɛ ko in bolo nin ɲɛda fila kɔ jurumu gundolen n'a bangenen ko kɔrɔ si t'a la diɲɛ jurumu bɛɛ adamaden bɛ jurumu o jurumu kɛ mɛ tafsirikɛlaw donna a kɔnɔ mujahidu ko zahirul ismu de ma ya'maluhu bil jawarihi min az-zunubi simbo bɛ kɛ ka jurumu min kɛ o de ye zahirul ismi ye simbo bɛ kɛ ka jurumu min kɛ ka mɔgɔ faga ka walimuso minɛ ka filɛli kɛ ni nege ɲɛ ye ka jɛnɛya kɛ ko nin bɛɛ bi wele de zahirul ismi tant que i simbo dɔw de b'a kɛ ko a bɛ fɔ o de ma jurumu kɛnɛ kan daw a ko jurumu dogolen ye mun ye wa batini ma yanwihi wa yaqsuduhu bi qalbihi kal musirri ala zanbi al qasidu lahu o ye mujahidu ka kuma ye ko jurumu dogolen de ma yanwihi mɔgɔ bi fɛn min miiri dusukun na ayiwa k'a fɔ a ni sɛbɛn bi ninnu ka so bi bɛn u kan walima a karisa muso ne y'a sɔrɔ kɔni n b'a tigɛ walima n bɛna nin kɛ karisa denmuso la c'est à dire dusukun bi bada de kɛ o kojugu ɲɛɲinini ni o kojugu miirili la ni mɔgɔ ye k'o de ye jurumu dogolen ye parce que o kɛtɔ t'i ye e yɛrɛ de sigilen b'o bɛɛ kɛ i sigilen mɔgɔw cɛ la i bolo ti bɔ a nɔ na i sen ti bɔ a nɔ na nka i bi dɔ ka so tasuma ka dɔ ka so minɛ o ka di i ye o b'i kɔnɔ a ka fɔ sisan ko dɔ sara o n'a ɲɔgɔnnaw ko o de ye jurumu dogolen ye nka n'i ye tafsirikɛlaw lajɛ 100 o 100 80 bɛɛ taara min fɛ aksarul mufassirin على أن ظاهر الاسم الإعلان بالزنا وهم أصحاب الروايات وباطنه الاستتار به تفسير كلا فانبتر من فيه وكو ظاهر الاسم دي مغمين بالجنايات دا كناك أتادو أنا جنايا كي نيوب سيكا تمي أم بلايا atisra ala nya atisra mɔgɔw ye ko de ye zahirul ismi ko wa batinuhu ye jumɛn minnu ye a dogo k'a kɛ el istitaru bihi minnu y'u dogo k'a kɛ o ye tafsirikɛla caman ba taara o sira de fɛ ani ashabul kalamiw mais ibnu zeydi ko ظاهر الاسم دي التجرد من الثياب والتعرى في الطواف والباطن الزنا ابن زيد ko ظاهر الاسم دي iki langolombo ki woro ka fini bɛɛ bɔ ila ki jurangolon tan fila ka alkaba mun o de kun bɛ kɛ fɔlɔ
alikaba kun bɛ munumunu ten de ni alikaba kun bɛ munumunu fɔlɔ u ko alikaba ka bon ala ka so don k'a man kan i ye sugunɛ kɛ ka fini minnu tu i la i donna ɲɛgɛn na ka fini minnu tu i la i ni muso gɛrɛla ɲɔgɔn na ka fini minnu tu i la ko i n'o man kan ka gɛrɛ ala la o kumana i b'i ko de k'i saniya ka fini bɛɛ bɔ i la o kumana i jurangolon 12 a bɛ sɔrɔ ka alikaba munumunu a kun bɛ kɛ ten de a kun bɛ kɛ ten fɔlɔ jahiliya tile la yanni silamɛya fanga ka s'a la mais u man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ hali silamɛya fanga selen kɔ a la kurusi ti don koyi duloki ti don nka i bɛ fɛn dɔ ɲini ka meleki i yɛrɛ la ka taafe siri aw bɛ naamu ta aw b'a ta kɛ naamu ye nka kafiri ninnu ko nɔ farikolo kɔni fɛn o fɛn gosira la o si ma ɲi bilen i bɛ taa farikolo de saniya sa fini bɛ bɔ bɛɛ jurangolo cɛw ni musow bɛɛ jurangolo 12 don a bɛ tigɛ ka jan na mais u nana nizamu wɛrɛ kɛ o la kafiriw nana nizamu wɛrɛ k'a la parce que a ko in kɛra min kɛ gɛlɛya caman sɔrɔla a la o la ɲɛmɔgɔw nana a sigi cogo wɛrɛ la tile fɛ cɛw jurangolo bɛ alikaba mun su fɛ musow jurangolo b'a mun o kumana u y'a bɔ an bɛɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ la u y'a tila o kumana nin ye Zeyidu ka kuma ye sa ko zahirul ismi kɛnɛkan jurumu k'o de ye tajarudu ye mina siyabi ni ka fini bɛɛ bɔ i yɛrɛ la k'i langolo bɔ fi tɔwafi tɔwafu la alikaba munumunu na wal batin ko gundolen k'o ye jɛnɛya ye o ye ninnu ye karamɔgɔbaw de ye minnu cɛsirila kuranɛ nɔfɛ kosɛbɛ o de la kuranɛ tafsiri caman b'u ta u ye baarabaw de kɛ o kumana ale ka kuma ye nin nka Ibn Hibban ale y'a mafilɛ ka bɔ kɛlibiyu la o ko zahirul ismi kɛnɛkan jurumu k'o de ye tawafu rijal bil beiti naharan uratan ko cɛw ka alikaba munumunu tile fɛ o fana ka nin kuma in ni kuma dɔ in bɛɛ ye kelen ye ko cɛw ka alikaba munumunu tile fɛ u langolo k'o de ye zahirul ismi ye wa batinuhu k'o de ye tawafu nisa'i bil leili uratan musow jurangolo fana ka alikaba munumunu su fɛ tile fɛ o ye bangene ye ko su fɛ o ye dogolen ye ko nin kuma in de ko don bɛɛ y'i ta fɔ a la an tɛmɛ na mɔgɔ minnu kɔni y'u tugu ka jurumu kɛ a kana siga dɛ u bɛna sara i ye baara min kɛ o de sara bɛ d'i ma bɛndi k'i ka fiyɛw wala ta'kulu nka silamɛw aw kana dumuni kɛ mimma lam yuzkar ismullahi alayhi ala tɔgɔ ma fɔ fɛn min kantigɛtɔ a kan'o dun wa innahu i k'a dɔn o dunni la fisqun o ye tiɲɛni da ye wa inna shayatina i k'a dɔn seitanɛw la yuhuna o bɛ wasiwasuli kɛ ila awliyaihim kanu u ka ɲɛmɔgɔ kafiriw ma liyujadilukum tari u n'aw sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ wa in ata'tumuhum n'a tuguru nɔfɛ dun innakum aw tigitigi la ngalena mushrikuna a faraliw kan filangafoya la an'u bɛɛ ka kan ok wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi nin bɛɛ kɛlen kɔ silamɛ dɔw bɛ yen ni kafiriw ka kantigɛli sogo nana u ye min faga boliw ye parce que olu ko fɛn min fagara ala kɔni ye o bɛ se ka k'o la cogo min na dɔw ma se ka ɲɛ foyi sɔrɔ o la a gɛlɛyar'u ma quoi kumana kafiri kuntigi ninnu yɛrɛ ba a t'a lajɛ n'a ko cɛ ye kira ye an ka alabaw fana k'a kan'o dun bon n'o kɛra tiɲɛ yɛrɛ la a ti faamu wa innahu i k'a dɔn ala tɔgɔ fɛn min ma faga ala ye la fisikun ngalena o ye tiɲɛni ye o de ye bɔli yɛrɛ ye
ala ka sira kan وإن الشياطين wa inna shayatina i k'a dɔn shayitanew ليوحون إلى أوليائهم wallahi u bi wasuwasili de kɛ ila awliyaihim kana u ka ɲɛmɔgɔ kafiruw ma ka manamanakaw d'u da ka manamanako masiri u ɲɛ kɔrɔ ليجادلوكم tariw na aw silamɛw sɛbɛ kɔrɔ sɔsɔ وإن أطعتموهم nga n'a tugura ninnu nɔfɛ ka di dumuni jugu ninnu kɛ إنكم innakum aw tigitigi illa mushrikuna ngalena a faralu k'a la dɛ o kuma na sa a ko cogo di wala taakulu ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه ɲɔgɔn sama bi yan de kandigali ko bonda la a kuma man ca gɛlɛya yɛrɛ t'a la n'a faamuna Abdulahi ibn Abbas ko al-ayatu fi tahrimi al-mayyitati wa ma fi ma'nahuma min al-munkhaniqati wa ghayriha ko ni ayan zikru ismillahi alayhi ko bismillahi fɔtɛ dɛ ka fɔ i ka to ka bakan kantigɛ f'i k'a fɔ bismillahi ko ni aya in tiga k'o fɔ ko ni aya in kan bɛ min ma fɛn minnu zara u yɛrɛ ma olu dunni haramuyara fɛn minnu fagara boli ye olu dunni haramuyara ko a b'a la fana elmunu khaniqati ngɔnɔ bisilen juru jara minnu kana i ye juru don i ka bagan kana juru y'a kan sere yanni ka dugu jɛ a y'a sɔrɔ a sara a n'o n'a bɔɲɔgɔnko ani min bugɔra min bugɔra bugɔli ma bɔ a la walimu taara diyati min bɔra kulu kan ka bin wali natihati minnu tunna ani bagan ye bagan min dun ni k'a tɔ to o n'a ɲɔgɔnnaw olu minnu k'o de kofɔra o de haramuyara mais ko kuma ti bisimilayi yɛrɛ kan tari m'a faamu a t'aw ko al-ayatu fi tahrimi zabaihi allati kanu yazbahunaha ala ismi al-asnami ko kuma in haramuyali tɛ bisimilayi fɔ kan ko a bɛ baganw de kan minnu fagara boli ye a ma faga ala ye wakhtalafa ahlul ilmi fi zabihatil muslimi iza lam yazkuru ismallahi alayha ko nga dɔnnibaw fɔra ɲɔgɔn kɔ silamɛ ka fɛn kantigɛlen la silamɛ ye fɛn min kantigɛ a m'a fɔ bisimilayi saga i ye saga minɛ i y'a kantigɛ dɔrɔn k'a di u k'a boso ko dɔnnibaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ silamɛ kelen ka fɛn kantigɛ a ma bisimilayi fɔ a la yala fɛn bɛ se ka dun wa fa zahaba qawmun ila taharimiha sawa'un taraka tasmiyata amidan aw nasiyan jamakulu fankelen dɔnnibaw la olu taara haramuyali kan maa o maa n'i ye bagan kantigɛ walima i ye sɛ kantigɛ o n'a ɲɔgɔnna bisimilayi fɔ ko a dumuni ye haramu ye que ça soit i ɲinɛna ka bisimilayi fɔ walima i y'a dabɔ a kama ka ban ka bisimilayi fɔ a fila fɛn o fɛn haramu don a ti dun a fila fɛn o fɛn o ye jamakulu dɔ ka taa fan y'o ye maa o maa ye fɛn kantigɛ i m'a fɔ bisimilayi i ɲinɛna o i y'i tugu o a dunni haramuyara wa zahaba qawmun ila tahliliha dɔw yɛrɛ nana olu y'a daga koyi olu y'u ka riwaya kɛ ka bɔ Abdulahi ibn Abbas de la Abdulahi ibn Abbas n tɛmɛna o de la sisan n y'o fɔ ye Abdulahi ibn Abbas ko bisimilayi ko tɛ o kumana caman taara o fana fɛ wa huwa qawlu Maliki alimami Maliki fana taara Abdulahi ibn Abbas ka sira in fɛ wa Shafi'i fana taara o sira in fɛ wa Ahmad ibn Hanbal Ahmadu ibn Hanbal fana taara o fɛ ninnu bɛɛ taara o sira kelen fɛ wa zahaba qawmun nga jamakulu sabanan sɔrɔlu la annahu in taraka tasmiyata amidan la yahil n'a y'i tugu de i ka to ka jamakulu sabanan ka kuma ye n'a y'i tugu ka ban yɛrɛ de ka bisimilayi fɔ ka bagan kantigɛ ten a ma sɔn k'a fɔ bisimilayi ko a dunni haramuyara wa in tarakaha nasiyan ko
comme n'a ɲinɛ b'a tɔ de a ɲinɛna de ko cayara ma dɔrɔn a ye bagan kantigɛ a ɲinɛna walima bagan kantigɛ ta cayara a ye nin faa u ye sɛ kelen u nana ni sɛ tan ye a ye kelen faa a nana ni dɔ wɛrɛ fo a ɲinɛna bisimila yɛrɛ ko a tɔ la ko ni ɲinɛn don sabanan ta y'o ye a bɛ dun a bɛ n'a fɔ u ye k'i t'i kɛ sabaden ye fɔlɔ mɔgɔw ko ni bisimila ye kɔni ma fɔ i y'i tugu k'a to yen o i ɲinɛna kɔ kantigɛ la a ti dun kulu filanan ko a bɛ dun i y'i tugu k'a to yen o i ɲinɛna o a bɛ dun parce que kantigɛli min fɔra bisimila ko min fɔra o tɛ kantigɛli kɛtɔ bisimila ye ɔ sabanan ko ni maa min y'i tugu k'a to yen a ti dun nka n'i ɲinɛna a bɛ dun ni riwaya saba in de bɛ bagan kantigɛ la o tuma na fɛnkɛ Ahmadu u ye Ahmadu fara mɔgɔ ninnu kan Ahmadu yɛrɛ ka jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'u ko Xarikiyu ale ko nin y'ale taasira ye bon a kun wajibiyalen tɛ n'i karamɔgɔ ka taa sira kelen kan f'i k'u bi ten i karamɔgɔ b'a faamu cogo dɔ la e yɛrɛ b'a faamu cogo dɔ la nin ye Ahmadu ka jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen ko Xariki a ko nin y'ale taasira ye ale taasira ye min ye n'i y'i tugu k'a to yen a tɛ se ka dun nka n'i ɲinɛna kɔ a bɛ se ka dun mais k'a sɔrɔ ale ka karamɔgɔ ye Ahmadu min ye o ko y'i tugu k'a to yen o i y'a kɛ o a bɛ dun parce que olu y'u ka dalilu kɛ lam yuzkar ismullahi alayhi olu m'o kɛ bisimila ye olu y'o kɛ min ma faga Ala ye min ma faga Ala ye wa huwa qawlu suri fana y'o de fɔ ko nin y'ale ka taasira ye wa ashabu ra'i olu bɛɛ taara o sira in fɛ wa man abaha mɔgɔ yɛrɛ bɛ yen minnu y'a daga ɲɛ bɛɛ kan olu nana ni dalilu jumɛn Abdulayi ibn Abbas ninnu ka dalilu ye mun ye o dalilu de filɛ nin ye el muradu min al ayati el mayyitatu min sara yɛrɛ ma o su ti dun aw ma zubiha ala ghayri ismillahi walima min kan tigɛra fɛn kan min tɛ Ala tɔgɔ ye min fagara boli bi dalil annahu qala ko a dalilu yɛrɛ kɔrɔ ye i kɛrɛfɛ ko a y'a fɔ ka tugu a la ko wa innahu la fiskun ko Ala ko de innahu la fiskun ko tiɲɛni yɛrɛ don min b'i bɔ Ala ka sira kan alors ko tiɲɛni ye mun ye kafiriw ka sogo min fagara boli ye o dunni ko o de ye fisku ye ko bisimilayi ko tɛ qala fi akhiri sura a ko dalilu bi walanwala ye yɔrɔ min na min b'a jira ko olu ta de ye tiɲɛ ye ko bisimilayi ko kuma tɛ yen ko i ka aya 144 ta i ka kuranɛ na a ko cogo di Muhamadu a fɔ la ajidu ne ti sɔrɔli kɛ fima uhiya ilayya Ala ye kuma min kɛ ne fɛ muharraman ma haramu fɛn foyi y'a la ala ta'imin dumunikɛla kan yatamuhu n'o bɛ dumuni kɛli ɲini ne Ala ma foyi jigin ne kan k'o haramuya ko ne k'o fɔ aw ye dumunikɛla kan min da ye n bɛ fɛ k'a dun ye illa an yakuna mayyitatan ko fɔ n'a kɛra su ye dɛ san yɛrɛ ma ye aw damman masfuhan walima joli woyota komi o kɛli ka dɔgɔ sisan mais an ka mɔgɔ dɔw tun b'a kɛ an yɛrɛ tun t'a kɛ mais an yɛrɛ ka dugu la an ye mɔgɔ dɔw ye u b'a kɛ c'est à dire n'u ye lahiya kantigɛ dingɛ min bɛ se ka lahiya joli k'a kɔnɔ u bɛ tila ka joli in ta ka taa yiran k'a jiran k'a dun o tuma na Alakira ko Ala ye min fɔ ale ye k'o ye haramu ye anw silamɛw kan baganko la ko a fɔlɔ ye min sara a yɛrɛ ma bagan min sara a yɛrɛ ma n'an ko jufa ko i kan'o dun aw dɛman masfuhan walima joli min bɔnna o tuma na min surula o farala kan parce que n'i ye sogo jeni i yɛrɛ kɛtɔ ka sogo dun tuma dɔw la i bɛ joli y'a la a dɔw ti mɔ ka ɲɛ i bɛ joli y'a la mais o joli in ko tɛ ba dɛmul masfu joli min bɛ suru
o kuma na joli min bi shuru tant que a bɔra bagan na a bi shuru bon yen kuma ka ca n tɛna don ye kosɛbɛ mais n bɛ rumusu dɔ di dɔrɔn dɛmu masifoyi la u ye ɲɔgɔn sɔsɔ o fana na ko kantigɛli joli tɛ ko ɲɛnɛma joli de don mais ne an y'a kalan a mɛnna mais anw kɔni kun m'a ye fɔ documentaire minnu bɛ bɔ tubabuw fɛ tubabuw bi fɛn dɔw bɔ télé la u b'a wele ko documentaire o documentaire la u bɛ ka Afrique yɔrɔ dɔ yira Kenya de don a m'a dɔn yɔrɔ min don olu fɛ yen fɛngɛ dɔ de b'u bolo kala u b'u ka misi minɛ tura belebele minɛ k'a kan tile ka kala sama k'a bila a kan na ka sɔrɔ ka boli minɛn dɔ a joli kɔrɔ joli in bi suru minɛn kɔnɔ u b'o joli kɛnɛ de min bon u b'a kɛ u ka anw b'a fɔ bolen quoi fulaw bi nɔnɔ kɛ fɛn dɔ kɔnɔ wala bon o de b'u bolo u bi joli in kɛ o kɔnɔ fɛn jɛman dɔ la dɛgɛden dɔ min don en tout cas fɛn jɛman dɔ la u b'o yuguyugu ka dɔ kɛ ɲɔgɔn kun ko joli bi mɔgɔ fariya k'a bi cɛ kɛnɛya bon u bi bɔ bagan ɲɛnɛma de la a ti bagan faga a ti foyi k'a la u bi tila ka bagan bila a bi taa n'a yɛrɛ olu bi joli de min joli kɛnɛ bon o kumana an y'a ye ko min bɔra bagan ɲɛnɛma na k'o de haramu na bon mais an yɛrɛ tun b'an yɛrɛ ɲininka o bi kɛ cogo di fo ala nana yira an na an yɛrɛ y'a kɛtɔ ye i y'a ye o kumana Dɛnbulu Masufu joli min surula ka bɔ en tout cas an kɔni tɛ ɲɛnɛma don su don parce que a bɛɛ bi bɔ ɲɛnɛma de la fɔlɔ n'i y'i ka bagan kantigɛ joli bi bɔ tuma min na o b'a sɔrɔ a ma sa o kumana a bɛɛ bi bɔ ɲɛnɛma de la o kumana Dɛnbulu Masufu kɔni ye joli min surula ka bɔ kantigɛli nɔ na k'a fɔ k'i bi t'o dun ala ko ko ala y'o haram kira ko ko ala y'o haramuya kan na a ye jɛsogo haramuya kan olu minnu filɛ nin ye o ye nɔgɔ yɛrɛ ye walima o kɔni ye tiɲɛni yɛrɛ ye ka bɔ ala ka sira kan walima tiɲɛni min c'est-à-dire i ye bagan min kantigɛ uhilla li ghayrillahi min kantigɛra masa ye min tɛ ala ye ni o ye o kɔni o ye haramu da ye ŋaniya min sirila n'a fagali ye o de ye n bɛna faga n ka boli na nka ni maa min wajibiyara k'a sɔrɔ i yɛrɛ m'a ɲini dɛ nka kɔngɔ y'i s'a ma k'a sɔrɔ dazago ko t'i kɔnɔ e k'a dɔn Mamadu e ma ala ye yafa masa ye ala bɛ hinɛ ninnu y'u ka dalilu kɛ nin aya in de ye ko tuma na ala ma bisimilayi fɔ yan kantigɛli ko la k'a kantigɛ ala tɔgɔ la walima k'a kantigɛ boli tɔgɔ la ko ismulahi ɲɛ nin dama de tuma na olu ye bisimilayi fɔ i ma bisimilayi fɔ olu bolo ni kan kɔni tigɛra dɔrɔn i ka sogo b'i bolo o tuma na tant que sogo ma fa boli kama fo a fagara de an bɛna dumuni kɛ a kɛra kɔɲɔ ye a kɛra saraka bɔ ye a kɛra u nana garibu fɛ ka sɛ kelen d'a ma ko dugawu kɛ ye ayiwa i ka sɛ n'i kantigɛ i ma bisimilayi fɔ i ka sɛ i b'i ka sɛ dun a ma faga boli ye o i y'a faga ala de ye ala ko an y'a dun n y'a d'aw ma a k'a dun mana n'i y'a faga i y'a faga ala de ye mana ɲɔgɔn sama bi bisimilayi ko in na a ka gɛlɛn dɔɔni mɛ silamɛ yɛrɛ bɛ se ka fɛn kɛ n'i ma bisimilayi fɔ o ka gɛlɛn dɔɔni o hali n'a ti foyi kɛ silamɛ yɛrɛ kɛtɔ ka bagan kantigɛ ka joli bɔn i ma ala tɔgɔ fɔ o ka gɛlɛn dɛ o ka gɛlɛn silamɛ bolo kojugu o ka gɛlɛn silamɛ bolo kojugu mana mɛ nin taayɔrɔ saba in de bɛ ko in na n y'a saba bɛ fɔ mɛ an nana diyagoyara u torina ka na nin aya in ta ka sɔrɔ an ma s'a ma fɔlɔ parce que u y'u ka dalilu k'a ye ayiwa a dalilu a ka kɛnɛ Musa la a ka t'a la fiyewu a ka kɛnɛ mɛ minnu ko ka bisimilayi fɔ bisimilayi k'an ka fɔ silamɛ alakira ka hadisaw bɛ yen hali n'i bɛ duloki don i k'a dɔn i b'a dɔn ni bisimilayi de hali n'i b'a bɔ i b'a bɔ ni bisimilayi de i bɛ to ala ka tanga kɔnɔ silamɛ ka yɛlɛmɛ bolo bɛɛ a kan ka kɛ ni bisimilayi ye nafaw b'a la maa si tɛ se k'a hakɛ fɔ kantigɛli yɛrɛ tɛ dɛ hali i kɛtɔ ka samara don hali i kɛtɔ ka samara don bisimilayi ka ɲi a man ka bɔ an ka foyi la mɛ a nana yan de pour que ka hukumu fɔ parce que sariya y'a daga an ye an ka mɔgɔ dɔw ka dumuni kɛ olu tɛ silamɛw ye olu tɛ bisimilayi fɔ uhilla lakum ta'ama
ahlul kitab mɔgɔw ka dumuni dagara aw silamɛw ye mais olu tɛ bisimilayi fo ka kantigɛli la kɔrɔ ni tile bɛ ko to olu ka kantigɛli la k'a fɔ a ye saga ɲɛsin kɔrɔ fɛ an ka kantigɛli non yɔrɔ olu man'u ka bagan sɔrɔ ɲɛsinfan o ɲɛsinfan u b'a kantigɛ mais ala ko an bɛ se k'a dun mana a y'a sin kɔrɔ fɛ te a ye bisimilayi fo ala te i y'a sin tilebe fɛ o i y'a sin baba fɛ o a ka kantigɛ ka ɲɛ dɔrɔn a faamuna ala ko an ka ahlul kitabi mɔgɔw ka dumuni kɛ ko an k'u ka zabayihu dun bon an tun y'olu ɲɛna olu ko olu tɛ bisimilayi dɔn kantigɛli ko ye olu tɛ kɔrɔ ni tilebe ko dɔn kantigɛli ko ye olu ka kantigɛli la min b'a kantigɛ yɔrɔ min ka sɔrɔ a la n'o de b'a lafiya a b'a kantigɛ yen de a y'a sin kɔrɔ fɛ t'olu fɛ yen an ka taa n'a ye tilebe fɛ ten u mana sɔrɔ dɔrɔn u b'a kantigɛ o tuma na ala ko an k'a dun ko an k'olu ta dun o tuma na kɔrɔ ye kɔrɔn tɛ kantigɛli la tilebe t'a la bisimilayi t'a la a ka kɛ dɔrɔn ko a ma fa boli ye i ma su san yɛrɛ ma sɔrɔ fana joli min bɛ bɔ a la i kan'o dun lahamul khinzir lɛsogo i kana lɛsogo dun mais lɛ ni jɛ ne hakili a bɛɛ ka kan parce que an b'a fɔ min ma jɛ o ye kungo kɔnɔ lɛ ye an b'a fɔ min ma lɛ o ye mɔgɔw ye min mara ye o tuma na nin bɛɛ de ye haramu ye ayiwa non wala taakulu silamɛw aw kana dumuni kɛ mimma lam yuzkar ismullahi alayhi ala tɔgɔ ma fɔ fɛn min kan kantigɛli la a kan'o dun wa innahu i k'a dɔn o min filɛ nin ye la fisqun o kɔni ye dazako ni cɛnni yɛrɛ ye wa inna shayatina wa a k'a dɔn sɛyitanɛw la yuhuna olu bɛ wahayuli kɛ ila awliyaihim ka na u ɲin ma liyujadilukum tari u n'aw sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ wa in ata'tumuhum n'a sɔnna ka tugu u la innakum aw tigitigi la ngalena mushrikuna shukran aw kɛra filangafo ye a ko cogo di wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi ala tɔgɔ ma fɔ fɛn o fɛn kan a kan'o dun o kɔrɔ tɛ bisimilayi ye dɛ o kɔrɔ de ye n'a ma faga ala kama n'a fagara boli kama a fagara o n'a ɲɔgɔnnaw kama walima a y'a san yɛrɛma de sɔrɔ n'o ye su ye ko a kan'o dun wa innahu o dunni min filɛ nin ye la ne ala kalenna fisikun o kɔni ye sirabila yɛrɛ de ye tiɲɛni da ye o de ye u k'a dɔn seitanɛw olu bi wasuwasili kɛ ka taa u ka ɲɛmaw ma adamadenw na tari u na aw silamɛw sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ nka n'a sɔnna ka tugu u nɔfɛ aw kɔni la mushrikuna aw kɛra filangafo ye dɛ mana komi n y'a fɔ a ye cogo min na silamɛ an bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn cɛ la e tuubira dama de ɲɔtɛ an bɛɛ bɛ dugu kelen na an bɛ du kelen kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn cɛ la an bɛ foro kelen na kumana an bɛ ɲɔgɔn jaga tan de aw bɛ sɔn k'a fɔ a bɛ ban nin na ala ka fagalen ala ka fagalen wa mɔgɔ ka fagalen an bɛna s'a tɔ ma ɲɛfɛ mais ala sɔnna ala k'an dɛmɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma